Monsieur Al-Hassan Moussa Doumbia, Direction nationale des sports et de l'éducation physique. Mais mɔgɔ minnu sigilen filɛ nin ɲɛmɔgɔya la nin ye vraiment u bɛ ka mɔgɔ bɛ se ka danaya ta ka da u kan u ka baara taabolo la danaya bɛ se ka ta ka da u kan parce que ni ye min ye a bɛ bɛn de yira a bɛ kelenya de yira u ka fédération kɔnɔ an bɛ dugawu k'u ye an b'u dɛmɛ an seko damayira bɛɛ la bon mais min f'u ɲɛna o ye toujours u ka bɛn sigikafɔ de ye bureau in sigi o sigikafɔ kelen de b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko o bɛn kan ka continuer pour que u ka baara bɛ se ka taa ɲɛfɛ toujours. Ne tɔgɔ ye Alaji Jugal Bokum. Ne ka nisɔndiya fɔlɔ ye bureau sigira cogo min a kɛra bɛn kɔnɔ mais k'a fɔ ko bɛɛ nan'a fɔ ɔwɔ o dɔrɔn tɛ ni min tun bɛnnen tɛ min ma o y'o fɔ jaabi min kan ka ɲini ka di o tigi ma o jaabi dir'o ma yalɔ n'o kɛra ka fɛn min kɛ o ye bɛn de ye c'est à dire que fɛn ma bonya ne bolo k'o bɛn sira in bɔ n bɛna mun kɛ bon bul ka fili a filili kana dan Bamakɔ ma a filili kana dan capitale régionale ma a ka développer mais pour que o ka kɛ il faut que an ka outil dɔw de dilan n b'a fɔ cogo di ka bolofara dɔw de dilan bolofara mun ka baara bɛ kɛ olu kɛli ye o kɔni o b'o kɔnɔ ye an kana essayer ka balo pétanque la an ka pétanque la ɲanamaya